Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko sɛpitɛnburu kalo tile 24 tɛmɛlen hakilina jiginna bin tun kɛra an ka jandarmeri dɔ kan Muruja. Ayiwa a bingannikɛla ninnu olu tun taara ni jandarmeri ka mobili kelen. Ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko u ka binganni kɛwale in tɛmɛlen tile 4 kɔfɛ an ka finitigi dɔw olu ye patrouille minɛ. O patrouille in taara bɔ kungokolon dɔ kan yen nɔ. O kungokolon in kɔnɔna na a bandi masinaman ninnu tun bɛ yen nɔ. U kɛlen ka bandi masinaman ninnu ye sa u ye mugu wuli ɲɔgɔn na. Ayiwa mugu wuli kɔnɔna la bandi masinaman ninnu olu sera ka boli ni ka taa frontière Moritani fanfɛla la. Ayiwa an ka finitigi ninnu olu sera ka u bolila ka fɛn minnu to olu y'olu bɛɛ minɛ. Gendarmerie mobili masinaman in tun b'o la. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Honbori ni Duwanzan cɛ sira min bɛ yen nɔ ko bin kɛra bisi 3 kan dimanche tɛmɛlen su daminɛ la. Ayiwa o bingannikɛla ninnu u ye baraji de da bisi ninnu ɲɛ yanni u ka mugu wuli u la. U kɛlen ka mugu wuli u la sa walasa bisi ninnu bɛ se ka jɔ u ye maaw lajigin ni ka bin olu kan ka u ka wariw n'u ka bolofɛn wɛrɛw minɛ u la n'o ye telefɔni ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye. A yirala k'a fɔ fɛnɛ tuguni k'u binna muso dɔ fɛnɛ kan yen nɔ bɛɛ ɲɛna ni k'a yira k'a fɔ ko olu de ka sariyaw bɛ boli nin sira in kan. Ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.